iblisa layinu tɔrɔma suratu sodi tabi'un kan sindi ni allahu taala tɔgɔ barikama ye ala min ye ko daminɛ ni o ala kelen de b'a laban le 12 troisième mois an bɛ suratu sɔdi nɔfɛ tugu la hali bi na am lahum yali a bɛ kafiriw bolo wa mulku samawati ala ka kabakolo fangatigiya la wal ardi ani dugumakolo wa ma bainahuma ani fɛn b'olu ni ɲɔgɔn cɛ falyartaku u ka yɛlɛnsa kɛ fil asbabi ni dondaw ye walima sababu ye jundun ma ni ye jamakulu lafulen ye hunalika o yɔrɔ in kɔnɔna mazumun ka kuma jugu t'u daw binnen bɛ minal ahzabi n'al ahzabi kabini hizibu tɛmɛ jamakulu tɛmɛnenw na naam am lahum mulku samawati wal ardi u ko ala kira cilen sallallahu ta'ala alaihi wasallam n'a ye kiraya lase kafiriw ko wayo bɛ se ka jigin e kunfin ka anw cɛla cogo di o ma bɛn o ma ala ko ale bɛ maa kɛrɛnkɛrɛn n'a ka hinɛ de ye ni maa min y'a ja nka n'o ma ja maa min ye am lahum mulku samawati wal ardi dugumakolo fanga a n'a setigiya wa ma bainahuma ani fɛn bɛɛ dugukolo ni kabakolo cɛ o tuma na o fanga de b'u bolo wa ne bɛ hɛrɛ kɛ maa min ye n'u b'a fɔ k'o ma mana ni ala ye hɛrɛ kɛ maa min ye i n'a ka kan ala ka ko ye min mana ja a b'o de kɛ fu'alun lima yurid ala ko mɔgɔ bɛ yen ala y'o kɛ banabaatɔ ye ko ni bana kun tɛ ko setanɛ kun bɛ s'u la ko mɔgɔ bɛ yen a y'o kɛ fanda tɛgɛjɛ ye ko ni fandanya kun tɛ setanɛ kun bɛ s'u la a ye wari di dɔ ma ni wari in kun tɛ a tigi kun bɛ bi setanɛ bolo o tuma na ala de bɛ fɛn kɛ min ka d'a ye o tuma na n ye muhamadu ye n y'a kɛ n ka kira ye n'o ma bɛn aw ma ni kabakolo fanga de b'aw bolo ubiyɛn dugukolo walima min b'u ni ɲɔgɔn cɛ falyartaku fil asbabi o tuma na u ka yɛlɛ ni sababu ye sa ka se ne yɛrɛ ala ma yan k'a fɔ mun na n y'a kɛ o tuma na el asbab nin yɔrɔ ninnu an y'o kɔrɔ fɔ ye u ko ka sababu ɲini i bɛ yɛlɛ yɛlɛ min kan walima el asbab kabakolo dondaw i ka don o fɛ tarima faamu de junduma hunalika ko jamakulu lafulen de don kabini u ye kira sɔsɔ daminɛ hunalika ay li takzibihim laka u ye alakira sɔsɔli min kɛ k'a fɔ kira tɛ ko kabini o yɔrɔ la jamakulu de don mahazumun jamakulu min sekɛr'u la ka ban maa o maa ye ala kɛlɛ sekɛr'i la ka ban parce que i bɛ laban ale de bolo i bɛ tila ka nimisa i bɛ tila ka nimisa siga fosi t'a la i bɛ tila ka nimisa na minal ahzabi kabini jamakulu la musa taw tɛmɛna u nimisara isa taw tɛmɛna u nimisara ayiru kelen bɛ ka gurupuni minnu jɛrɛ a bɛɛ bɛ nimisa ko ka kira kɛlɛ u tɛ se o de la n b'a fɔ ye siɲɛ caman tiɲɛ minɛ dɔrɔn i k'i sɛmɛ ala la mɛ diyagoya ye kuma ye i na neni fɛn bɛɛ na di mɛ o dara kiraw kan e ye jɔnni n b'o de fɔ n ka karamɔgɔ ye fɔ a k'o de faamu tiɲɛ fɔ i sɛmɛ ala la kana sira foyi ɲɛ wa foyi yɛrɛ tɛ se ka foyi kɛ ni masa ka diɲɛ tɛ a b'a janto nin de la kiraw nenina nabiɲumanw dɔw fagara a yɛrɛ b'a bɛɛ histoire dɔn aw ma faga berema ci aw kun fɔ neni dama ala y'aw dɛmɛ dɛ o tuma na tiɲɛ t'i bila ko mɔgɔw bɛ neni tiɲɛ t'i bila ko jugu bɛɛ na ni jugu b'i la ala bɛ se a bɛɛ la o tuma na i sɛmɛ ala la dɔrɔn tawakkal ala Allah i k'i ka baaraw kɛ kɛzabat muhamadu galontigiya in ma fɔli la o galontigiyali kɛra ka kɔn makan kafiriw ɲɛ n'u ka mɔgɔw ko n'u tɛ tiɲɛ fɔla ye a dangaw juguyara wa firawuna ye ko bɛɛ da musa kan zul autadi min ye benbe kala
tigi نعم وثمود samudakaw fana samudu tɔɔrɔ la وقوم لوط wa luti ka mɔgɔw fana tɔɔrɔ la dɛ luti yɛrɛ tɔɔrɔ la وأصحاب الأيكة ani jiritu mɔgɔw n'o Ula. ye Shuaibu ka mɔgɔw ye أولئك a ko nin ulaika la ahzabu a ko o de ye jamakulu kofɔlen ye نعم إن كل wa i k'a dɔn a kelen o kelen إلا كذب الرسل ninnu bɛ y'u ka kiraw sɔsɔ فحق عقابي ni ala ka ɲankata jiginn'u kan نعم كذبت قبلهم قوم نوح a ko kiraw nkalontigiyala ka kɔn e muhamadu ɲɛ o qawmu nuhin o don wa nuhu ka mɔgɔw ko nuhu tɛ kira ye o ye tɔɔrɔ bɛɛ da kan y'a dɔn a b'o kisɛw dɔn wa adakaw fana kɛra ten وفرعون firawuna ni musa kɛra ten ذو الأوتاد zula aw ta di firawuna min ye pembe kalatigi ye pembe kala kɔrɔ de ye n'a ko a bɛ ni mɔgɔ min kɛra silamɛ ye ka tugu nabilayi musa la firawuna tun b'i minɛ a bɛ juru don i sen kelen la ka bɔrɔ don o la k'o genge ka tila k'a don sen kelen la k'a fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka bɔrɔ don a la k'a genge k'i bolo kɛ ten o tuma i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ ye u sɔrɔ k'i ɲangatali daminɛ o tuma na zulu aw t'a di bɔlɔtigi an ko pembe kala bɔlɔtigi وثمود samudakaw fana ye u ka kira tɔɔrɔ o cogo in kelen la وقوم لوط wa lutu ka mɔgɔw ye koda luti yɛrɛ kan وأصحاب الأيكة wa ashabul aikati an b'a fɔ o don ko ziminintu mɔgɔw parce que ziminintu o de ye yiri ye n'a donna ɲɔgɔn na a bɛ jɔ k'u kamaw kɛ kelen ye yiri dɔ bɛ yen n'i m'u bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn u ti fanga sɔrɔ mais zimini kɔni hali n'i y'a kuru fila turu yɔrɔ kelen u bɛ wuli ni ɲɔgɔn ye k'u jɔ o tuma na an b'a fɔ ko ziminitu mɔgɔw mais ayikatu yɛrɛ kɔrɔ ye arabukan na el ayikatu c'est à dire jiri tu tile ti min pɔrɔnjɔn wala jiri falen ka fɔ ka yɔrɔ datugu o tu o de bɛ wele el ayika o tuma na yan anw ka ni bi tɛ ka kɔrɔ an kun ti Côte d'Ivoire wele ko Côte d'Ivoire an b'a fɔ ko tukɔnɔmɔgɔw parce que tu ka ca ye kojugu yiri ka ca ye tari ma faamu de tuma na ayikatu de kɔrɔ ye yiri min donna ɲɔgɔn na fo ka suma don o tuma na ko wa ashabul ayikati o ye Shuaibu ka mɔgɔw ye quoi Shuaibu ka mɔgɔw olu bi ten de أولئك الأحزاب ulaika al-ahzabu ako hizibu ko min fɔri ye sisan an ka kuma yɛrɛ daminɛ na n'a fɔra mahazumun min al-ahzabi o kelen de ye nin ko ulaika al-ahzabu o de ye jamakulu in ye jamakulu minnu halakira wa kira yɛrɛ taw bɛ halaki fana wa fo ka diɲɛ wuli tiɲɛ jugu bɛɛ bɛ halaki maa o maa y'i jɔ tiɲɛ ye ala b'i malo kalan t'o la fanga t'o la se t'o la n'i jɔ tiɲɛ ye ala b'i halaki naam إن كل إلا كذب الرسل in kullun ni jamakulu fɛn o fɛn fɔri ye ahazabu la sisan illa kazzaba rusula bɛɛ ye kiraw nkalontigiya فحق عقابي fa haqqa iqabi ne ka ɲangata o latigɛr'u kan dɛ u latigɛr'u kan y'u halaki naam وما ينظر هؤلاء e yɛrɛ ka muhamadu ka mɔgɔw tigɛ ka foyi kɔnɔ إلا صيحة fo pɛrɛnko kelen wahidatan min ye kuleko kelen dama ye ما لها من فواق o kɔni mana kɛ kisi t'o la dɛ naam وقالوا qalu u ko ربنا ya maɲi عجل لنا a teliya anw ye sa kana an ni yɔrɔ la an ka baaraw la قبل يوم الحساب anw ti lahara yɛrɛ kɔnɔ an ta in teliya نعم u ka ka mun kɛ alakira la sallallahu alaihi wasallam u ko de وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة wa ma yanzuru haulayi ala jugu kiraw jugu k'u tigɛ ka foyi makɔnɔ illa sayhatan wahida fo
buru fiyɛ ko kelen buru fiyɛ ko kelen o kɔrɔ ye k'u wuli k'u jɔ lahara kɛnɛ kan o kumana k'u mago bɛ o kelen de la ma laha min fawakin wa ko segili ko tɛ yen a bɛ kɛ foyi tɛ se k'a bali o ye kelen ye walima n'a kɛra maa ti segin ka na diɲɛ na yan bilen ko i bɛna ɲuman kɛ kun ka tuubi la ma lahu min fawakin o kumana walima fuwakin min fawakin walima fuwakin a fila bɛɛ bi fatihil fa'i wa dhammiha a fila bɛɛ kira a ye quoi n'i y'a mɛn min da don min na min fuwakin a ta ye tiɲɛ ye min fawakin a ta ye tiɲɛ ye ko segili t'a la segili kɔni tɛ yen tuguni na وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب a fɔra min kɛ ko lahara bɛɛ nin yɔrɔ bɛ d'i ma bɛɛ ka kitabu bɛ ta ka da i tɛgɛ i ka kan ni ɲangata min ye k'o bɛ da i kan o kumana ko kira masa rabbana ajil lana qitana ala ni tiɲɛ ye nin ye anw ta teliya kana sumaya dɛ n'i bɛ yen anw t'a ɲɛnabɔ sisan o kɔrɔ ye an halaki an k'a ye kabla yawmil hisabi anw tɛ lahara kɔnɔ dɛ ka kɔn lahara ɲɛ anw ta k'an tɛgɛ yan ala dun y'a k'u tɛgɛ dɛ alikaba bɛ bolo jumɛn kan bi silamɛw ka bolo tɛ mɛ o don boli 300 ni kɔ de b'a kɔnɔ o tuma na ala y'a teliya a minɛnnu na u bɛɛ ɲɛ walen ɲɛna isbir Muhamadu sabali ala ma yaquluna kafiru bɛ ka min da i ka sabali wazkur abdana a kuma fɔlɔ la o i hakili jigin an ka jɔn dɔ la dawuda min tɔgɔ ye dawuda zalayidi dawuda min kun ye fangaba tigi ye innahu dawuda min fɔri ye nin wabun dawuda sɛbɛkɔrɔ segira ni ala ma ni jurumu yafa ɲini ye ni suwan layi fɔ inna i k'a dɔn ni ala sakharna aljibala ni ala yɛrɛ de ye kuluw karaba ma'ahu ka tugu nin kira in kɔ n'o ye dawuda ye yusabbihna u bɛɛ bɛ suwan layi fɔ kɛ ilashi safo seli waati wal ishraqi ani fajiri seli waati n'o ye dugu jɛda ye wat tayra n ye kɔnɔw tugu a kɔ mashuratan olu bɛɛ bi cara a nɔfɛ kullun nin kelen o kelen lahu olu bɛ dawudu nɔfɛ awwabun u bɛɛ bɛ ala subhanahu wa ta'ala fɔ وشددنا ملكه وشددنا ni ala ye gɛlɛyali kɛ ملكه dawudu ka fanga na وآتيناه ni ala taala ye dawuda sɔn الحكمة kodɔn yɛrɛ la n'o ye nabi ɲumanya ye وفصل الخطاب ani kuma ko ɲuman نعم ani kuma ko ɲuman n'a kuma nin fɛ i b'a fɔ k'i y'a faamu na اصبر على ما يقولون Muhamadu sabali min bɛ ka da i kan ni ala b'a kalama o bɛ aya wɛrɛw la an b'a dɔn ko min bɛ ka fɔ k'a b'i tɔɔrɔ a b'i dusukun tɔɔrɔ min bɛ ka fɔ mɛ ni ala tulo b'a la o fasibiri ala ma yaquluna mɛ sabali u bɛ ka nɛni min kuma jugu minnu fɔ ye Muhamadu sabali wazukuru abdana dawuda i miiri n ka jɔn dɔ la min tɛmɛn'i ye n y'o fana kɛ nabi ɲuman ye tan zala ayidi o don wa min tɔgɔ ye ko dawudu min ye fanga tigi ye ala tun ye fanga ba di dawudu ma o fanga in o ye alabato fanga ye sun fanga ko n'a ye bibila a bɛ sini sun wa a bɛ si ka seli a bɛ si ka seli sun na fo ka taa sa n'a ye bibila a bɛ sini sun n'a ye bibila a bɛ sini sun innahu awwab i k'a dɔn dawudu sɛbɛkɔrɔ segira ni ala ma dɛ subhanalahi fɔlɔ kun do k'a caya inna sakharna aljibala ma'ahu ni ala ye kulu karaba dawuda ye a ka ɲumanya kama n ye kulu ka non ala bi ko dɔ kɛ a ka nabi ɲuman ye o ye wahabiya de ye n b'a bɔ n yɛrɛ la k'a d'i ma mɛ jɔn ka baara bi fɛn dɔw si yɛrɛ ma i ni ala cɛ wurudi t'o kɛ fiyewu wa ala tɔgɔ ko t'o kɛ o fanga t'i la o ye jumɛn n ye abu hanifata ta fɔ aw ɲɛna
Abu Hanifata ye san 7 kɛ a ti saga sogo dun ko a fɔra dɔrɔn ko saga dɔ suyɛnna u ka dugu la saga suyɛnna an ka dugu la ne kana na sogo dɔ dun o ka kɛ wali saga suyɛnnen sogo ye ko a ye ɲininkali de kɛ ko bagan saga ninnu n'a ɲɔgɔnna bi san joli balo ko hukamaw ko a ma saga dɔnnaw ko a ma ko a ka ca la saga caman bɛ yen u bi san 6 san 7 saga ko a si man ka tɛmɛ o kan o kɛra min kɛ Abu Hanifata ye san 7 dafalen kɛ a ti saga sogo dun mun ka sɔn a kana na bɛn ni saga suyɛnnen sogo ye alors mais mun kɛra Shafi'i ko ale kamana guan o guan diɲɛlatigɛ la Imam Shafi'i ale kamana guan o guan diɲɛlatigɛ la a bɛ taa Abu Hanifata kaburu la ko a bɛ taa arakan 2 seli Abu Hanifata kaburu la ko k'a ka mago jira Ala la ko wallahi a ti tɛmɛ foyi ka Ala b'o ko de la alajɛ Shafi'i fana kun ye Alamɔgɔba de ye Imam Shafi'i Alamɔgɔba de kun don n y'a fɔ ɲɛna walimuso filɛli dɔrɔn n ko a langolo kun don langolo kɔrɔ t'a jurangolo kun don ye parce que a fɔra ko a y'a ye balikɔn de la Sangazo koko la e y'a dɔn i jurangolo tɛ n'i jɔ ye quoi a ye walimuso ɲɛda de ye a ɲɛda yɛlɛlen a y'o de filɛ fo k'a dɔn muso don cɛ don a y'o min kɛ dɔrɔn ala ye so wele hifisi bila a la n'a ko a bɛ fɛn durusi cogo o cogo a ti don bon an ni ninnu ye kelen ye an ni ninnu ye kelen o tuma na a lajɛ Abu Hanifata kaburu n'i sera yen k'i hami jira Ala la a bɛ sɔn munna ko a ye ko to Ala ye Abu Hanifa Shafi'i non Shafi'i kɔni a fana bɛ ziyara n'i taara yen i bɛ taa Shafi'i kaburu la k'a ziyara don o don mɔgɔw bɛ yen ale kaburu o Badawi kaburu o Sheikh Abdul Qadir kaburu o nin si tɛ to yen parce que u ye fɛn dɔ kɛ Ala ye a b'a janto nin de la quoi kama bɛ dilan mɔgɔ ni Ala de cɛ o kama de bɛ bɔ e la ka maa wɛrɛ nafa a faamuna o tuma na Ala ko n ye kulu karaba ye n ye kulu karaba Dawudu ye mais yanni kira kelen tɛ Dawudu ye o kira caman bɛ yen o mais munna kulu karabara Dawudu ye Ala ka sɔn de don mais Ala ko innahu awwab a ka fɛn bɛɛ la a bɛ segin ni Ala ma a bɛ segin ni Ala ma a ka fɛn bɛɛ la a bɛ yafa ɲini kɛ a ka fɛn bɛɛ la a b'a lajɛ Ala bɛ sɔn nin ma Ala tɛ sɔn nin ma innahu awwab a ka fɛn bɛɛ seginnen bɛ Ala de ma a bɛ sɔn a layifɔ kɛ a ka ca Ala ko o la n ye kulu karaba ye yusabbihina u bɛɛ bɛ sɔn a layifɔ kɛ ka fara a kan bil ashi safo seli waati wal ishraki ani fajiri seli waati n'o ye dugujɛ ye wa tayra n ye kɔnɔw fana karaba ye olu bɛɛ bi jɛza nɔfɛ u jamakulu bɛɛ bi tugu a nɔfɛ nin kelen o kelen kulu ni fɛn ni kɔnɔw nin bɛɛ bi a nɔfɛ de u bɛɛ tugulen b'a kɔ n'a ko min o tuma na olu bɛɛ ɲɛsinnen bɛ Ala ma u bɛɛ bɛ Ala sɔn layifɔ ka fara Dawudu kan naam wa shaddadna mulkahu an ye a ka fanga jidi k'a ka fanga sabati o tuma na munna ko mɔgɔ yɛrɛ dama min kun bɛ Dawuda kɔlɔsi a ka mihirabu la n'a nana misiri kɔnɔ gardien a yɛrɛ ɲuman vigile minnu b'a nɔfɛ k'a kɔlɔsi o ko kun ye salasuna alfaraju maa 30,000 maa 30,000 k'o de tun b'a garde su o su ayiwa alhamdulilayi y'a dɔn a kɛra gardi ye dɛ su fɛ maa 30,000 an karamɔgɔw ko tile fana fɛ maa 30,000 y'a dɔn a kɛra an ka taa ye sa o tuma na wa shaddadna
mulkahu ne ala y'a ka fanga sinsin ka fanga don a la o tuma na i gardiw bɛ kira nɔfɛ o tuma na i b'a dɔn kɔlɔsili kan ka kɛ kɔlɔsili kan ka kɛ dɛ ala k'an dɛmɛ wa n ye kodɔn d'a ma dɛ non ala ka kodɔn d'an ma kodɔn filɛ fɛ kodɔn de ye fɛn ɲuman bɛɛ ba ye kodɔn adamaden o adamaden hali ni ala y'i kɛ diɲɛ mara masakɛ ye n'i ma kodɔn a janyana a surunyana i bɔtɔ don a la non f'i ka kodɔn de mɔgɔw ye jɔnni ye mɔgɔw bɛ minɛ cogo di n k'an ka mɔgɔ minɛ tuma jumɛn nin cogo la n k'an ka mɔgɔ minɛ tuma jumɛn nin cogo la hinɛ bɛ baara kɛ yɔrɔ caman na makari bɛ baara kɛ yɔrɔ caman na mais bere fana bɛ baara kɛ yɔrɔ dɔw la o y'o de f'u ye takfi labibu isharatun mafhuma wasiwahu yudaa binidai ali wasiwahuma bijazri min qibali al-asa summa al-asa hiya rabiul ahwal maa ɲɛnama mɔgɔ min b'a yɛrɛ kalama ni maa ba don a kɛra i den ye a kɛra i muso ye a kɛra i ka kalanden ye a kɛra i jɛɲɔgɔn ye n'a bɛ ka ko dɔ kɛ jama na min man ɲi isharatun mafhuma ko i b'i ɲɛ kɔma ye walima i b'i bolo siɲɛ ma k'o yɔrɔ bɛɛ a b'a dabila o ye kodɔnna ye wasiwahu min tɛ o ye yudaa bi nidai ali i b'a fɔ heyi nin dabila maa sɛbɛ i b'i ɲɛ kɔm'o ye min ka maa sɛbɛya ma se o ma ɲɛ kɔmi t'o ta ɲɛ i b'a fɔ heyi nin dabila sa o ye filanan ye sabanan bi jaziri min qibali al-asa i b'a fɔ n'i m'a bila n bɛ bere kɛ k'i ta tiɲɛ sisan o ye sabanan ye n'i m'a dabila n bɛ bere ci kun n'o kɛra o mana bere ye o b'a dabila warabiw ko al-asa o de ye laban ye o kumana dɔ bɛ yen bagabagali t'o ɲɛ ni bere ye f'i k'a susu a y'a janto nin na dɛ ataynahul hikma ni hikma y'i jɛ dɔrɔn c'est fini non n b'o fɔ a ye don o don mɔgɔ bɛɛ ye hɔrɔn de bɛɛ hali i woloden ye hɔrɔn de don i ka jɔn hɔrɔn de don n'i ye dan dɔ sago a b'a yir'i la a ye mɔgɔ de ah oui hikma tɛ manamanafɛn de wa man yu'til hikma ayiwa faqad uta ayiwa ni ala yɛrɛ de kumakan ye ko n'ale ala ye faamu ni kodɔn di maa min ma ko a ye fɛnba d'i ma dɛ ba y'i sɔn fɛnba la naam wa fasl al-khitab kodɔn dir'a ma kuma ka wasa dir'a ma kuma walanwalalen n'a kuma n'i fɛ i t'a ɲininka bilen i b'a dɔn a ye min fɔ kuma na o ye nabi ɲumanw cogo de ye nabi ɲuman si tɛ se ka kɛ nabi ɲuman ye ni faslul khitabi t'i bolo mais nabilayi Musa a b'ale dɔn a ma ɲɛ a ye Haruna de fara a ko ala Haruna fara n kan kuma ka nɔgɔ o ma ka tɛmɛ ne kan o kɛra min na a balimakɛ ma kɛ kira ye ka fara mais a kɛra n'ale de ka ɲinini ala y'ale kɛ kira ye a ko ala a diyara n ye mais n bɛ fɛ i ka n balimakɛ fana fara n kan kuma ka nɔgɔ o ma ka tɛmɛ ne kan ala ko sɔnna ala y'a balimakɛ fara kan u bɛɛ kɛra kira ye nabi ɲuman fila ye yubinu Firawuna y'o de fɔ Musa ye ko ne de ka kusa wa Musa de ka kusa ko maa min yɛrɛ ka kuma ti si dɔn yɛrɛ ko maa min yɛrɛ bɛna dɛsɛ ka kuma mana kira c'est-à-dire ka se ka kuma ka walanwala mɔgɔw ka ko faamu o fana ye kiraya jɔyɔrɔba ye o fana ye wajulikɛla fana ka jɔyɔrɔba de fo ala ka walanwalali d'i ma mɔgɔ dɔ kalannen don fo k'a kunkolo ci mais n'i ko a ka fɛn dɔ expliquer nin jama in ye sisan a tɛ se
a tɛ se mais dɔ bɛ kuma fo a bɛna sa a tɛ foyi dɔn fo a bɛ min fɔ kɔ kuma na n'Ala ye kuma nɔgɔya i ye ka kodɔn d'i ma foyi t'o kɔfɛ hɛrɛ la naam وهل a ko ɲininkali don yala أتاك nani kɛra ye ma wa نبأ الخصم nabawul khasmi kɛlɛkɛlaw ka ko la إذ tuma min na تصوروا ni kɛlɛkɛlaw ye kogo ta المهراب n'o ye mihirabu kogo ye إذ دخلوا على داود tuma min na n'u donna nabilayi dawuda kan ففزع منهم dawuda siranna قالوا u ko dawuda ma لا تخف la takhafu i kana siran خصمان kɛlɛkɛla fila don بغى بعضنا على بعض an dɔ de ye dɔ tɔɲɔ فحكم بيننا an nana i ka kiiri tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ بالحق i ka kɛ ni tiɲɛ ye ولا تشتت i kana fara ka sira wɛrɛ minɛ واهدنا i ka n gana إلى سواء الصراط ka bila sira n yɛrɛ tilennen kan i ka tiɲɛtigi ka tiɲɛ d'a ma وهل أتاك نبأ الخصم o tuma na ala ko kira ma hali ataka naba'ul khasmi yala kɛlɛɲɔgɔnw ka ko nana fɔ e ye wa el khasmu a bɛ jamugu ta arabu ka kan na u b'o walanwalan n'a ye k'a fɔ n'i ko khasmu a bɛ se ka kɛ jamugu ye surakaw ka kan na nuhatuw bɛ kuma kan kosɛbɛ ani lɔgatigiw k'a fɔ khasmu n'i ye ko khasmu i bɛ mufuradu de ye mais ko mufuradu tɛ jamugu de don a bɛ se ka kɛ jamugu ye ko tari kɛlɛɲɔgɔnw n ka ci ye e sɔrɔ wa إذ تصوروا المهراب tuma min na n'u ye kogo ta ka don dawuda kan إذ دخلوا على داود ففزع منهم tuma min na u donna dawuda kan ko dawuda yɛrɛ jatigɛra o o kɔrɔ ye di نعم nabilayi dawudu komi gardiw fɔra ye sisan gardi ba 30 o don wa ayiwa nabilayi dawudu o tuma y'a sɔrɔ kɛlɛ de bɛ yen jihadiw de bɛ yen maa o maa n'i kun kɔrɔtara fagabaa dɔ bɛ ɲini na jango n'i ye fɛn fɔ min ni mɔgɔ jama bɛɛ ta tɛ kelen parce que ale nana diɲɛ min kɔnɔ boli de bɛ yen ne k'o ye nkalon ye ayiwa f'i ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ minnu tugur'i la o tuma na i b'i labɛn sisan dɛ u y'i sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ foyi tɛ fagali kɔ o tuma o de bɛ yen wa hali bi o de bɛ yen dɛ o ti jɔ o o tuma na nabilayi dawudu n'a kun donna a ka misiri kɔnɔ harasuw bi jɔ da la maa ti don mais waati dɔ b'a bolo n'o sera sira bi di mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn tɔɲɔ mɔgɔ min ni mɔgɔ min bɛ kɛlɛ la walima diinɛ ɲininkali bi mɔgɔ minnu bolo waati dɔ bi di bɛɛ ma bɛɛ bɛ n'i ka ɲininkali kɛ o kɔnɔna na dawudu tun b'a ka lafiya de kɔnɔ o ti question kuma ye a ko tuma min na mɛlɛkɛ fila in istasawwaru al-mihraba ko tuma min na kɛlɛɲɔgɔn ninnu ko u ye mihirabu kogo ta o tuma na tasawwaru tafsirikɛlaw b'a kɔrɔ fɔ ko u donna de ka harasu bɛɛ to yen garidi bɛɛ kɛ bɛ ka dawudu kori mais kɛlɛkɛla fila in nana don ka tɛmɛ garidiw la ka na cun dawuda ka misiri kɔnɔ y'a dɔn kabako da y'o ye o la min kɛ ko iz dakhalu ala dar fa fazi'a minhum o yɔrɔ la dawudu jatigɛra a sera n'u ɲɛ quoi garidi joli bɛ da la aw sera ka don ne kan biduni iznin ma yamaru di dawuda jatigɛra mais u mɔgɔlama de kun don u nana mɔgɔya sura de kan dawudu siranna قالوا لا تخف u ko kana siran khasimani kɛlɛɲɔgɔn fila de don foyi tɛ an gɛlɛlen de don an n'an b'i ka kiiri tigɛ ani ɲɔgɔn cɛ ɲɔ tɛ kana siran han بغى بعضنا على بعض an fila la dɔ de ye dɔ tɔɲɔ فحكم بيننا بالحق an nana i ka kiiri k'an ni ɲɔgɔn cɛ a ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ولا تشتت wala tushtiti i kana fara dɛ i kana sira bila dɛ a k'a ɲɛ kan a k'a ɲɛ kan dɛ a b'a janto nin yɔrɔ in na ko a k'a ɲɛ kan
mago bɛ se nin yɔrɔ in ma quoi a k'a ɲɛ kan وهدنا إلى سواء الصراط i k'an bila sira kan min tilennen don إن هذا inna haza a ko i k'a dɔn nin min filɛ nin ye أخي nin ye ne balimakɛ de ye له 99 نعجة i k'a dɔn sagamuso 99 b'a bolo ولي نعجة واحدة nka foyi tɛ ne bolo sagamusonin kelen kɔ فقال a ko ne ma أكفلنيها i ka saga bila n ka mara kɔnɔ وعزني a fanga sera ne na fili khitabi mana قال a ko لقد ظلمك tiɲɛ yɛrɛ la i ka cɛ y'i tɔɲɔ بسؤال نعجتك n'i ka saganin kelen in minɛni ye إلى نعاجه ka fara a ka sagaw kan وإن كثيرا i k'a dɔn mɔgɔ ka ca o من الخلطاء jɛɲɔgɔn ni baarakɛɲɔgɔn na ليبغي بعضهم a dɔ bɛ dansago ala badin dɔ kan إلا الذين fo n'a kɛra mɔgɔw ye dɛ آمنوا minnu limaniyara وعملوا الصالحات n'u tilala ka baara ɲuman kɛ وقليل o dɔgɔma da don ma o ladiriw ka dɔgɔ وظن داود a kɛra dawuda ɲɛna dawuda dara la o yɔrɔ la أنما فتناه k'u y'ale jarabi de فاستغفر ربه a ye ala yafa deli وخر راكعا dawuda y'i bɔ k'i be rakiyan a bɛ ka sujudu kɛ ala ye وأناب a segira kɔ joonɛ inna haza akhi نعم nin ye ne balimakɛ ye له 99 نعجة i k'a dɔn sagamuso 99 de b'a bolo نعم ولي نعجة واحدة nka foyi tɛ ne bolo sagamusonin kelen kɔ فقال a ko أكفلنيها a bila n ka mara kɔnɔ a di yan نعم وعزني في الخطاب nka a sera ne kɔni na kuma na dɛ a fanga sera ne fanga na an kumana min kan a fanga sera ne ta la a ye n ka sagamusonin kelen minɛ قال nabilayi dawuda ko لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه a y'i tɔɲɔ n'a i ka sagamuso minɛni ye ka fara a ka sagaw kan وإن كثيرا من الخلطاء nka i k'a dɔn jɛɲɔgɔn caman bɛ yen i baarakɛɲɔgɔn caman bɛ yen يبغي بعضهم على بعض a dɔ bɛ dɔ tɔɲɔ dɛ إلا الذين آمنوا وعملوا fo الصالحات n'a kɛra minnu dara ala yɛrɛ la ka baara ɲuman kɛ وقليل ما هم wa o yɛrɛ ka dɔgɔ mɔgɔw cɛ la dɛ ladiri ala ko ladiri ka dɔgɔ mɔgɔw cɛ la dɛ وظن داود o yɔrɔ la dawuda yɛrɛ dara a la sa wa y'a dɔn a ye kiiri tigɛ a ye kiiri in fana faamu mɛ aw ye fili jumɛn ye kiiri in na teliya jaabi de la ka sɔrɔ a ma kɛ tile ye. voilà a banna voilà o tuma na mɛ anw fɛ a b'an ka kuranɛw de la an ka tafsiriw caman bɛ na n'a ye tafsiri caman k'a fɔ nabilayi dawud muso 99 de tun b'a kun mɛ k'a ka kɛlɛkɛla dɔ bɛ yen a y'o muso ye min kɛ a ma dan sɔrɔ o la a ma dan sɔrɔ o muso la a y'o cɛ wele a ko a fɔra n ye ko karisa de y'i muso ye ko cɛ ko ɔhɔ ko dawudu ko a ma ko yala i bɛ se k'a bila n k'a ta wa ko cɛ ko o ma nɔgɔ ma n k'a kɛ ten alors ko dawudu fana kɛlɛ labɛnnen dawudu ko a ka kɛlɛtigi ma ko a ka nin cɛ in bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la a taalen kɛlɛkɛyɔrɔ la u ka taabutu bɛ yen ni kɛlɛ bɔnna u bɛna ala wele ni o ye comme u y'a fɔ cogo min na mais ni tant que i bɛ taabutu kɔfɛ ko a ka ca la se tɛ k'i la y'a dɔn taabutu bɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ yan
ko mɛ n'i bilala taabutu ɲɛfɛ a ka ca la i bɔ man di kɛlɛ la ko a ko kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ma ko ni kɛlɛ wulila k'u k'u jija ka cɛ in bila taabutu ɲɛfɛ kɛlɛ wulilen u ye sɔrɔsikɛ in bila taabutu ɲɛfɛ a tora kɛlɛ la a tora kɛlɛ la min kɛ ko Dawudu y'a muso ta ko mɛlɛkɛw nana ka na Dawudu de ɲininka o la n cɛɲɔgɔn sagamuso 99 bi cɛ in bolo mɛ foyi tɛ ne bolo sagamuso ni kelen kɔ mɛ a ko fɔ n ka sagamuso de d'a ma k'a ta dafa 100 na ne bolo jala ka to wa a sera ne na a fanga bonyana ne ta ye o tuma na i y'a dɔn Dawudu fanga ka bon a ka maradenw ta ye a fanga bonyana ne ta ye a ye ne ka sagamuso minɛ Dawudu ko tiɲɛ yɛrɛ la a y'i tɔɲɔ u fila ye ɲɔgɔn filɛ kɛlɛkɛla fila ye ɲɔgɔn filɛ ko ka yɛlɛ ko ka wuli ka taa o tuma na ko wa zonna Dawudu ko Dawuda dara la o yɔrɔ la a dara la o yɔrɔ la annama fattannahu k'u nana ale haraju de k'a bila fitinɛ kɔnɔ o tuma na nin ye an ka tafsiri caman ka kuma de ye Kuran tafsiri caman mɛ hasha parce que i bɛ mun faamu an bɛ s'a ma o yɔrɔ bɛɛ Dawudu ye Ala yafa deli bon u nana ne jarabi a bɛ sɔrɔ i ye ko dɔ kɛ o tuma na yafa deli a bɛ sɔrɔ i ye ko dɔ kɛ o tuma na nin yɔrɔ in na silamɛw ka kuranɛ tafsiri caman bɛɛ ye nin ta kitabul muqaddasi de kɔnɔ u ye nin ta kitabul muqaddasi de kɔnɔ kerecɛnw ka livre o livre in na u b'a wele ko Samuel n'i y'o lajɛ Samuel sani Isahahu a suran 11 ani suran 12 i bɛ nin kisa in dafalen sɔrɔ kerecɛnw ka livre kɔnɔ min bɛ wele ko Sifru Tamuwil n'i y'o lajɛ Isahahu n'o ye sura ye walima Isahahu 11 Isahahu 12 a b'o kɔnɔ ta mais anw ka kuranɛ ye kiraw saniya ka bɔ jurumu ma anw ka kuranɛ ye kira bɛɛ saniya min b'a ale yɛrɛ Ala n'u cɛ o ko tɛ mais mun b'u n'u adamaden ɲɔgɔn cɛ tɔɲɔli tɛ yen nabi ɲuman ti maa tɔɲɔ kira ti maa tɔɲɔ wa hali Ala ka mɔgɔ ti maa tɔɲɔ fɔ n'a filila mɔgɔ bɛ fili alikamalu lillah n bɛ fɛ k'a fɔ silamɛ ɲuman t'a tugu fiyewu ka Ala ka adamaden dɔ tɔɲɔ hali ni kafiri don fɔ n'a filila o tuma na mun kɛra yan a ye kiiri dɔ de tigɛ kiiri in tigɛ cogo man ɲɛ o de nana ni Ala yafa deli ye kiiri tigɛ cogo man ɲɛ parce que a ma kɛlɛ ɲɔgɔn kelen ɲininka يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. قلنا نقوم منا داود ده كيليرا نبي الله إبراهيم ako Ala ye min kɛ Ibrahima ni Isahaka ni Yakuba ye k'u tɔgɔ tora de Khalidan a keleyara olu la a ko Ala i ye bonya min kɛ Ibrahima ye i ye bonya min kɛ Isahaka ye i ye bonya min kɛ Yakubu ye u sara a mɛnna nka u tɔgɔ bɛ ka fɔ comme u balolen don Ala ne tun bɛ fɛ i k'o kɛ n yɛrɛ de a keleyara Ala ko n y'u lajarabi de ma bonya k'u ye fu dɛ n ye lajarabi de s'u ma o sabali la o la Dawudu yɛrɛ ko Ala lajarabi se n yɛrɛ ma n bi sabali o tuma na
ala fana ninnu nana ɲininkali kɛ bi kɔnɔntɔn ni kɔnɔntɔn ni e ye ne ka kelen ni minɛ k'i ta kɛ 100 o kiiri ka jan wa i tɔɲɔna nka yanni kiiri tigɛla k'a fɔ i tɔɲɔna a kan ka cɛ dɔ in fana ɲininka a kɛra ten wa o kumana jango hali anw pilasi la n'an y'a tigɛ ta a bɛ fɔ ko an filila jango kira pilasi la o ka bon a bɛɛ ye a bɛ kuma in faamu a ma maa fa ka o muso ta muso ko kuma yɛrɛ tɛ mais kerecɛnw ka livre kɔnɔ muso ko don an ka mɔgɔw y'o de ta a b'an ka tafsiri bɛɛ la hali min filɛ n bolo a b'o de la ko muso ko don min filɛ n bolo a b'a la ko muso ko don dɔw ko k'a ye muso in kotɔ de ye fɛn dɔ de wulila komi ndɔn a bɛ ka k'o filɛ o k'o filɛ fo a taara bɔ muso in kan a bɛ ka ko k'a to a ka masaya etazi kan k'a ye muso in filɛ k'a filɛ bon kabini yan i b'a dɔn nin ye setanɛ kan de ye ala ye aya fila min yɛrɛ kɛ ka daminɛ a bɛ ka bɛn ale la ko innahu awwabun wa ataynahu al-hikma ayiwa ala ye maa min bonya ka kɛ nabi ɲuman ye nabi ɲumanya yɛrɛ b'a bɔ n'a fɔra maa o maa ma nabi e ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen hali sɔlihu e ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen hali mu'min e ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen al-mu'min mu'min setanɛ bɛ se mu'min na mu'min bɛ lajarabi mais ka taa se walimuso kotɔ filɛli ma fo k'a nege don i la kiraya jɔyɔrɔ la an b'a dɔn o ye nkalon ye o la a kɛra muso in fɛ ko a bɛ muso furu u ko cɛ b'a fɛ a furulen don a kisa de ka ca quoi a si fɔ cogo di si ta tɛ kelen n ye fɔlɔ min fɔ k'a ye cɛ wele de ko cɛ ka muso in bila a k'a ta filanan ye u ko non ko i ka sɔrɔdasi dɔ muso don i ka kɛlɛkɛden dɔ muso don ko o bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ la k'a ye mɔgɔ ci k'a fɔ kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ye ko ni kɛlɛ wulila k'o bila taabutu ɲɛfɛ pour que a ka sa bon n'i y'a lajɛ kiraya jɔyɔrɔ la kira t'o kɛ dɛ nabi ɲuman t'o kɛ dɛ o tuma na an b'a dɔn yan ko nkalon don a b'an ka kitabuw kɔnɔ dɛ an ka tafsiriw falen don a la min filɛ ne yɛrɛ bolo o falen filɛ a la nin ye tewu ko muso ko yɛrɛ don o tuma na an bɛ kira ko k'a jɛ a b'a jan don a la tafsiri la a ka walada diyɔrɔw la a bɛ kiraw saniya ala y'u saniya a yɛrɛ k'u saniya na fastaghfara rabbahu a y'a ma yafa deli wa kharra raki'an ko a bi o yɔrɔ bɛɛ ka sujudu kɛ ala ye k'a te turu wa anaba segira a kɔ k'a fɔ ala tiɲɛ yɛrɛ la ne filila n kan ka tɔ kelen ɲininka ne filila dɛ ne ala yafara lahu dawuda ma a ka nin jurumu kɛlen na wa inna lahu a bɛ dawuda bolo ne ala bolo yan anw bolo yan la zulfa jidi wɛrɛ bɛ kɛ ɲuman in kan wa husna ma'abin sigiyɔrɔ ɲuman b'a bolo ne ala bolo lahara ya ye dawuda nin kama sa ne ala n ye i nɔmɛ k'i kɛ bi k'i bila yɔrɔ la bi n'i kɛ khalifa ye dugumakolo kan fil ardi ne ala ka dugumakolo kan kiiri tigɛ sa mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fil ardi i ka tigɛ ni tiɲɛ ye kana tugu ni dungɔ nɔfɛ bilen n'o kɛra ni dungɔ bɛ n'i fili an sabilillahi ka bɔ ala ka sira ma i k'a dɔn mɔgɔ minnu n'olu bɛ fili ka bɔ ala ka sira kan n'o ye limaniya ye a b'o tigilamaw ye ɲangata b'u ɲɛ lahara shadidun
ɲangata min ka gɛlɛn بما نسوا bima u bi sara ni fɛn ye نسوا u ɲinɛna ala kosuma min kɔ يوم الحساب lahara kiiri tigɛyɔrɔ la نعم فغفرنا له ذلك fagafarna lahu zalika an y'o yafa nabilayi dawuda ye o tumana an ye mun yafa ye walicɛ fagali tɛ dɛ la a ma sɔn ka kɛlɛkɛla dɔ in lamɛn wa inda lahu indana la zulfa wa a k'a dɔ fana nin da bɛɛ ye dɛ n ye nin k'a ye diɲɛ na yan jiidi tɔ bɛ n bolo k'a fara a kan وحسن مآب wa husna ma'abin ani segiyɔrɔ ɲuman alijinɛ b'a ɲɛ n'a segira ka na ni ala yɔrɔ يا داود ya e dawuda إنا جعلناك خليفة في الأرض an kɔni ne ala ye nome bi k'i kɛ n ka khalifa ye dugukolo sanfɛ n'i nome فحكم بين الناس بالحق kiiri kɛ sa mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ musoko kuma bi yan kiiri tigɛ sa mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bil haqi i ka kiiri tigɛ ni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye ولا تتبع الهوى kana tugu ni dungɔ nɔfɛ parce que ni dungɔ bi yan i nana waritigiba dɔ miliyardɛri dɔ ani fanda dɔ kana fanda k'a fɔ faama ye nin waritigi a ye n ka du bɔsi na faama ladiri tiɲɛtigi fɛn o fɛn bɛ jigin i kɔnɔ faama in ka taa kaso la fɔlɔ waritigi in ka taa kaso la fɔlɔ parce que a ye fanda to yen o tumana n'i i ye baara kɛ ten o de ye hawa ye la mɛ waritigi ni fanda bɛ ɲɔgɔn na e bi bi waritigi ka cogo di ko parce que ani fanda bɛ ɲɔgɔn na non a ɲɛɲini mun don mun y'u se ɲɔgɔn ma voilà ni fanda y'a ka kuma fɔ e yɛrɛ ye fanda hinɛ minɛ o ka kan mɛ e ye kiiritigɛla de ye o tuma na e man ka fiyewu ka ni dungɔ ta yan parce que ni bi fɛn fɔlɔ min jiri la i bi dimi de munna a y'a ka se boli nin fanda in kan mana mɛ ko i k'i ni dungɔ bila ye i ka baara kɛ ni tiɲɛ ye tiɲɛ ye mun ye fandankɛ ye n'i ka kuma mɛn waritigi mun y'a ka du se e bolo mun don a n ye n ka terrain san ka fankelen jɔ yanni n ka na fankelen jɔ n y'a sɔrɔ a n'an bɛ don o kɔnɔ k'a ka so jɔ n ka papiye filɛ ayiwa fandankɛ ka papiye bɛ min ayi papiye tɛ ne bolo ayiwa fandanya de bɛ filɛ yan fo ni e kiiritigɛla yɛrɛ bɛ se ka kuma waritigi fɛ k'a yɔrɔ san k'a di fanda ma mɛ i tɛ se k'a minɛ k'a d'a ma a ta tɛ o mana fanda ni waritigi bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ a ye ninnu tɔɲɔna fandaw don setigiw b'u ka se boli mɔgɔw ka de non kiiri tɛ tigɛ ten mun bɛ yen mun kɛra a faamuna o tumana ala ko a ma wala tattabi'il hawa kana tugu ni dungɔ kɔ kiiri tigɛyɔrɔ la فيضلك عن سبيل n'o kɛra a b'i fili ka bɔ ala ka sira kan dɛ i ye jɔ dɔ fara sisan i hinɛna dɔ la k'o ka saga musonin kelen farala dɔ ta kan ka kɛ 100 hali i m'a ɲɛɲini i ko k'o tɔɲɔna a y'o fɔ dɔrɔn olu fila sina ka ɲɔgɔn filɛ ten ka yɛlɛ ka wuli ka taa ko o yɔrɔ de la sa fazɔn na ayiwa o yɔrɔ bɛɛ ko a dara a la c'est à dire ale ko ala ye ibrahima fɛngɛ ka isaka tɔgɔ bonya ale yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ ten quoi ala ko n y'u jarabi de u sabali la a ko n yɛrɛ bɛ sabali ko o yɔrɔ la a y'a dɔn ko wala jarabi in ye nin de ye ko ala nana ale lajɛ dɛ o tuma na o yɔrɔ de la a ye ala yafa deli mɛ ala ko ale yafara ma ka tila ka place d'a ma min ka bon k'a ka kalifa ye fil ard ka yamaru d'a ma ka kiiri kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dawudu tɔgɔ bi to yen fo ka se lahara ma a ye kun bɛ min ɲini a y'a sɔrɔ keleya bi bɛn hasidiya de ye haramu ye keleya bi bɛn dɛ hasidiya de ye haramu ye n'a fasil mutanafisun amilun ayiwa o tumana i b'a lajɛ ka mɔgɔ dɔ ye a taara a ye kuforoba da e nana min kɛ i ɲɛ bɛ cɛ la a bɛ moto kura kan e ko nin tɛ
sita nga adamaya ko do ke ko ni jonde ko aka moto yere do ko ay ni zoro chodi ko ay kufuro bada fana bi labbe ka ta furuda minga boatai abi fo ma ko keleya an ba fo segu bamananga na ko fadenya ka fadenya mogola ibi minge nere bake ni matemi ka mbi take ay fo ma fadenya wal ma keleya o te haramu nge na yo dépasser de ka ke a iyere ka kufuro bada e bika ka ala wele ni nga kufuro kana nyenyine abi fo de ma hasadu aba jando na de mo bi fadenya bi keleya imma nyona e minge ka ke fo ka temaka sharia na no de yo ko alijine nyine na nga fadenya nyona ni ya ko che ya yewu ya be misilla be ala dilla fadenya ala de lahara ka alijine kan na nye ita jugo ya tai sharia lo bibe aba janto la de hasidiya ko ni no yidusu kun soro dore ka pobana ay akira yo fo ko shay'ain la yajtami'ani fi qalbi mur'in al-iman wal hasad kira ko fevla be ko no tido adama dengele ndusu kun na fiyo ka ke ala nyesranye baye ka tla ka ke hasidi me aya fo ka hadisa dola ako hasidiya be dusu kun bela mais silamɛya kama dusukuntigi yɛrɛ de bɛ hasidiya kɛlɛ a ti sɔn k'a bila ka baara kɛ wulibali don dɛ ko hasidiya bɛɛ adamaden bɛɛ hasidiya b'i dusukun na i seko foyi t'o la a bɛ yen ko mais kunnandi de ye maa ye min ka silamɛya sera k'a ka o hasidiya in kɛlɛ ni hasidiya ko a bɛ wuli a b'a fɔ i da ne ye ala ɲɛsiranya b'a ye a bɛ fɛ k'a ɲɛsin mɔgɔ min ma ni tigi yɛrɛ b'a ni kɛlɛ ka bɔ yen n'o tɛ mɔgɔw dilan cogo don dɛ jubilatil qulubi ala karahati man sama kira ko dusukun yɛrɛ dilanlen de don ka bila ala fɛ maa o maa b'a sanfɛ a t'o fɛ mahasud an ka jubilatil qulubi ala karahati man sama maa o maa kɔrɔ tara ko dusukun dilan cogo yɛrɛ de ye ka ba i la a bɛ faamu bon a bɛ ten ni fɛnkɛ bɔgɔsukɛlaw filɛ nin min bɛ bɛɛ bɔ n'a nana ni dɔwɛrɛ nana ni mɔgɔ 100 de bɛ ka k'u filɛ i bɛ taa sɔrɔ 80 bɛɛ hakilila ye min bɛ se dɔ k'a bɔgɔ kan u ka s'a la u ka s'a la. Mais i ka sira foyi tɛ dɔrɔn ninnu b'u ka baara kɛ u b'u ka sara sɔrɔ a la a foyi tɛ s'i ma mais supporters kɔni n bɛna de comme a bɛ se bɛɛ la i bɛ kɛ k'a ɲini fo dɔ ka s'a la parce que a kɔrɔ tara a ka sira in kan bon ni bɛ ten de quoi i y'a ye u tɛ kɔrɔ talen fɛ quoi u bɛ fɛ a ka bi de ayiwa. الذين يضلون عن سبيل الله ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله نعم إن الذين يضلون عن سبيل الله mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw fili ka bɔ ala ka sira ɲuman kan n'o ye silamɛya ni ala danaya ye lahum azabun ɲangata b'o tigiw ye shadidun min ka gɛlɛ kosɛbɛ bima nasu yawmal hisabi fɛn kama u ɲinɛna lahara don kɔ وما خلقنا ne ala ma dali kɛ السماء sabili 7 والأرض ani dugumakolo وما بينهما ani fɛn bɛ dugumakolo ni kabakolo cɛ batilan ma da guazan fu ma da manamana ma da ndulonlɛtɔ ma kɛ zalika o dali min filɛ ظن الذين o de ye mɔgɔ ka jate ye walima miiri ye كفروا mɔgɔ minnu kafiriyara فويل janɛmɛ wayilu للذين o bilalen bɛ mɔgɔw ɲɛ كفروا minnu kafiriyara من النار kabini tasuma na
walma yɛrɛ نجعل الذين amanu mɔgɔ minnu limaniyara an k'olu kɛ wa وعملوا الصالحات u tilala ka baara ɲuman kɛ كالمفسدين an k'olu ni cɛnikɛlaw kɛ kelen ye wa في الأرض dugumakolo sanfɛ أم walma yɛrɛ نجعل المتقين minnu siranna ala ɲɛ an k'olu kɛ wa كالفجار i n'a fɔ cɛnikɛlaw نعم u tɛ se ka kɛ dɛ ما خلقنا السماء والأرض ne ala ma dugumakolo ni kabakolo ni dugumakolo da وما بينهما باطلا ani fɛn min bɛ kabakolo ni dugumakolo cɛ n'o ye adamadenw ni falenfɛnw ni fɛn wɛrɛw ye an m'a da guazan ten kun b'a la na ذلك الظن الذين كفروا mɔgɔ minnu kafiriyara o y'olu ka miiri de ye ko an dakun y'an k'an ja ye na فويل للذين كفروا من النار janɛmɛ wayilu n'o ye janɛmɛ kɔdingɛ ye نعم k'o labɛn bɛ lilezina kafaru ka bila mɔgɔw ɲɛ minnu kafiriyara النار mina nari tasuma na أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات kɛlɛ mufsidina في الأرض yala mɔgɔ minnu ye ɲɛni kɛ ka siran ni ala ɲɛ ka tila ka ɲɛni kɛ ko an b'olu kɛ i n'a fɔ tiɲɛnikɛla minnu bɛ dugukolo kan an b'olu kɛ kelen ye wa نعم olu tɛ kelen ye dɛ minnu siranna ala ɲɛ ka limaniya ka baara ɲuman kɛ ka baara ɲuman kɛla ni tiɲɛnikɛla kɛ kelen ye a y'olu ti sɔn o ma o أم نجعل المتقين كالفجار walima u bɛ fɛ de an ka ala ɲɛ siran ɲɛnaw ni tiɲɛnikɛlaw bila minɛn kelen kɔnɔ minnu ye ala ka dan bonya ka walimuso to yen ka walinafolo to yen ka hasidiya to yen an b'o ni jɛnɛyakɛlaw ni nkalontigilaw ni hasidiw kɛ kelen ayi olu tɛ se ka kɛ kelen na كتاب a ko nin ye kitabu ye أنزلناه ni ala ye kitabu in jigin إليك ka na muhamadu ma مبارك kitabu in ye barikama ye ليدبروا mun kosɔn adamadenw ka faamuni kɛ ka ɲɛɲinini kɛ آياته ni ala ka kabako minnu b'a kɔnɔ وليتذكر u k'u hakili jigin ka kɛ أولو الألباب hakilibatigiw fɛ ووهبنا ni ala ye nini kɛ لداود nabilayi dawudu la سليمان ni sulaimana d'a ma نعم العبد nimal abdu jɔn ladiri do jɔn nɛɛmama do إنه innahu i ka dɔn suleimana yɛrɛ أواب awabun segiba sɛbɛsɛbɛ do ala ma إذ ma min na أريد urida ni jiralikɛla عليه nabilayi suleimana na بالعشي bilasiyi wulada fɛ الصافنات ɛsɔfinatu so dagabanaw na mɛ an bɛ s'a ma kuwa نعم صافنات الجياد so dagabanaw na فقال fakala ko إني ne kɔni أحببت ne ye kanuni kɛ حب الخير o bali khayiri ne ye hɛrɛ kanu nafolo kanu عن ذكر ربي ka bɔ n ma kosumali ma حتى fo tawarati نعم fo tile taara bi بالحجاب hijabi kɔfɛla la ردوها علي a ye u segin ma dɛ فاتفق مسحا o ye minɛni kɛ a bɛ masayali kɛ بالسوق sow kan na والأعناق fi suki so senw na نعم wala a anaki ani sow kan كتاب أنزلناه kitabun a ko kuranɛ ye kitabu ye anzalnahu ne ala de y'a jigin إليك ka na muhamadu ma مبارك mubarakun barika bɛ kuranɛ na barika b'a la ليدبروا آياته liyadabbaru ayatihi taruw na ayaw jateminɛ k'a jateminɛ ka miiri n'a ye ala ko ta ala ko ta ala ko n ye nin kɛ e yɛrɛ k'i sigi i ka so dɛ i k'i miiri ta ka kuranɛ yɛrɛ jateminɛ a n'a y'an bila mun na ko an ka mun to yen n'i y'o kɛ kuranɛ na n'ala sɔnna i bɛ kanda sɔrɔ nka وليتذكر أولو الألباب wa a nakun ye hakilitigiw ka miiri ala ko la u k'a lajɛ ni tiɲɛ don walima nkalon don نعم kira n y'a fɔ ye kira o kira cira ala m'u ci ni foyi ye jogo in kɔ an ka balo ɲɔgɔn ka dɔ kana dɔ to yen hali i ka baganw n'i ye bagan mara saga min bɛ tuni kɛ kosɛbɛ i b'ale siri ka bɔ tɔw la
n'a m'o dabila yɛrɛ tɔw bɛ se ka fɔ ni ka taa dumuni kɛ ale sirilen bi to kuranɛ y'an bila nin de kan o tuma na diɲɛlatigɛ tɛ se ka kɛ hali ka baganw f'i k'i jantu la k'a da zagonnaw dɔn pour que u kana na i mago sa a b'o cogo kelen la hali i bi ɲɔkisɛ min dan a bɛ woloma de si ɲuman k'o de dan n'a sɔrɔla a bɛ faamu o tuma na ala de b'an dɔn kojugu o y'an da pour que an yɛrɛ kana tiɲɛ an yɛrɛ ma an kana balo baganw balo cogo la setigi k'a tile kɛ sendaw na ala nana ni sariya ye a ye walimuso to a tigi bolo a ye walinafolo to a tigi bolo a ye hasidiya dabila a y'a tile a ye kɛ laadiri ye n'i y'a bɛɛ jateminɛ i b'a sɔrɔ e ni ne tɛ dɛ ne b'a sɔrɔ ne ka hɛrɛ de do ni e yɛrɛ ye kodɔnna ye i b'a ye ko i ka hɛrɛ de do n'i minɛna walimuso la hali n'a cɛ ma s'i la i bɛ malo n'i minɛna sonyɛni na n'u m'i ci k'i fa i b'i faso malo i b'i baso malo mana ala m'a fɔ an ka foyi dabila an ka hɛrɛ tɛ min na kɔ a bɛɛ an ka hɛrɛ bɛ min na de an ka hɛrɛ tɛ min na ala ko a y'a dabila mana n'i ye kuranɛ ayaw lajɛ i b'a ye a nana e yɛrɛ de kama a nana e de kama et puis n'a kun labatora diɲɛ bi lafiya diɲɛ bi lafiya tiɲɛ yɛrɛ la diɲɛ bi lafiya parce que tɔɲɔli t'a kɔnɔ tile laadiriya an ka taa ووهبنا لداود سليمان o kumana u ko ala ko n ye dawuda sɔn suleimana na y'a dɔn masa suleimani bɛɛ b'o dɔn ko n ye dawudu sɔn suleimana na u ko muso in de ye suleimana ye cɛ in fagalen k'a muso ta k'o den de kɛra suleimana ye an ka kuranɛ tafsiru de b'o fɔ نعم العبد ni'mal abdi jɔn nɛɛmama don dɛ إنه أواب suleimana min filɛ nin ye awwabun a fana kɛra fa si ye a ka foyi tigɛ n'a ma segin ala ma k'a lajɛ a bɛ bɛn a ti bɛn ani ka sɔn layi fɔ kɛ ka jurumu yafa ɲini na إذ عرض عليه بالعشي صافنات الجياد a ko tuma min na n'u nana sɔfinatulu jihadi n'u nana a tɔgɔ ye di sodanso kulu jira a la o tuma na sɔfinatu u b'a fɔ o de ma ni sokɛ falen n'a jɔlen don a b'a sen kelen a b'o kɔrɔta dɔɔnin k'a nuni tugu so maralaw b'a dɔn a b'a a sen fara tɔgɔ ye di an tɔrɔ i b'o nuni turulen mɛ o kɔrɔtalen don ka tɛmɛ tɔw kan o de ye sɔfinu ye wala n'a sɔrɔla a ye yɔrɔ faamu o tuma na sɔfinatulu jɛ o kɔni ye so dagabanaw de b'o kɛ so sɛbɛsɛbɛw o tuma na ko tuma min na ni sokulu yirala masa sulemani na ko i ka sow filɛ a yɛrɛ halala sow de don mɛ tafsiri dɔw b'a f'u ye ko setanɛ ye so ninnu bɔ ji jukɔrɔ de ko so mugan mun don ko ka n'u jɔ k'u jira la ko a tora o filɛli de la a ma dansi sɔrɔ o la naam. فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي ko suleimana ko ne ye nafolo kanu dɛrɛ ko ka tɛmɛ ala ko sumali kan c'est à dire ko lazara sera ka sɔrɔ a bɛ k'a ka so ninnu lajɛ lazara sera lazara tɛmɛna vraiment a yɛrɛ daga so bɛɛ n'i ka waati cogo tɛ yan a b'i n'a fɔ sisan anw garibu sisan i ka mobili kura bɔ ka na d'aw ma i bɛ t'i sigi k'a filɛ de walima ka don a kɔnɔ a ye tuuru cɛ nin ye dɛ o tuma na ko parce que mais aw bɛ ka kabakoya soko de la so kun ye so ka bon olu ka avion ye so de kun ye fɛn bɛɛ ye ani ɲɔgɔmɛ ni fali a bɛ faamu wa o tuma na ale y'i to o de la lazara tɛmɛna ko tile binna tile binnen n b'a kisa fɔ dɔrɔn i bɛ sɔrɔ k'a fɛ u b'a faamu tile binnen ko setanɛ nana fɔ a ye ko tile bɛnna i ma ala bato dɛ
ko nafolo sera ka ne ɲinɛ ala kɔrɔ ko a dusura o tuma na ko a nana daminɛ sa ni bamuru ye a bɛ so ninnu sen kari-kari ka b'u kɔrɔ ni bamuru ye a b'u kunkolo tigɛ a b'u sen kari a b'u kunkolo tigɛ ko fɛn ka don ale ni ala cɛ ko a nana so in bɛɛ faga bon sariyatigi o ye an ka kuran tafsiriw b'o fɔ dɛ an kuran tafsiriw b'o fɔ bon so ye ɲinɛ lazara seli kɔ mais so ye mun kɛ ni sen bɛ tigɛ fɔ n'a kɛra e ta ye sa kɛ n'o tɛ so ta tɛ dɛ mais so ka mun bi yan kira yɛrɛ nabi ɲuman ka muru ta ka na baganw sen tigɛ ko parce que u ye dɛsɛ ka lazara seli ka tila k'u kunkolo tigɛ k'u ye dɛsɛ ka lazara faamu jumɛn bɛ sɔn nin ma kumana n bɛ fɛ k'a fɔ tafsiri wɛrɛw ko kuma in tɛ tiɲɛ ye ko a ma so sen tigɛ k'a kan kari dimi na ko a ma kɛ ten dɛ ko k'u ka so in bɛ kan tigɛ k'a boso ko ni so bɛ boso senw na tigɛ ko son tigɛli ko ala y'o de fɔ o sen tigɛ de fɔ n'a bɛ faga fana a bɛ kan tigɛ ko a y'a sogo de tila fandaw ni ɲɔgɔn cɛ u k'a dun ko a kana don ale ni ala cɛ o ye tafsiri filanan ye tafsiri sabanan o ko non ko so ma kan tigɛ a sogo ma tila ko a ye ala yafa deli munna lazara tɛmɛna ale kan ko a nana so de yɔrɔ la a bɛ so kan si munumɛ na kan a b'a sen munumɛ na a b'a fɔ aw de ye ne ɲinɛ n ka ala kɔ fɔ lazara taara kan to o ye sabanan ye mais o sabanan in kɔni ne yɛrɛ kɔni bɛ sɔn o ma tɔ ninnu ye ne bɛ sɔn sabanan in ma masa ni loga bɛ kɛ kantigɛ ye o e bɛ se a wunu ka o n'i ko i jugu ma e bɛ se a wunu ka a bɛ wuli an kana fɔ o ti magali ye bilen dɛ o bɛ faamu mais a ma so fa wa a ma so sen tigɛ la a ye ala yafa deli so ma fɛn kɛ o so ka mun bɛ yan na حتى توارت بالحجاب fɔ tile taara bi ردوها عليا ko a ye na ni n ka so ninnu ye فاتفق مسحا بالسوق ko a y'a daminɛ a bɛ kanw masaya cogo min na a bɛ senw masaya ten ولقد tiɲɛ yɛrɛ don فتنا ni ala ye fitinali kɛ سليمان nabila suleimana na وألقينا ni ala ye kɛruni kɛ على كرسيه a ka sigiyɔrɔ la جسدا farikolo wɛrɛ la ثم segi أناب a segira ko ni nka ne ala yafa deli قال ربي a ko ne ma اغفر لي yafa ne ma وهب لي ملكا i ka fanga di ne ma لا ينبغي لأحد من بعدي fanga min ti daga mɔgɔ wɛrɛ ne yɛrɛ kɔ إنك i k'a dɔn ala أنت الوهاب e de ye sɔnni masa ye فسخرنا له fasakharna ne ala ye karabali kɛ له nabilayi suleimana ye الريح fiɲɛ na تجري fiɲɛ min bɛ boli بأمره ni suleimana ka yamaru ye رخاء an lafiya la حيث أصاب yɔrɔ o yɔrɔ n'a y'o ɲini والشياطين n ye sɛtanɛ o karaba ye كل بناء o mansɔn bɛɛ lajɛlen وخواف wa khawazin ani jitununa min bɛ don ji jukɔrɔ وآخرين wa n ye dɔ wɛrɛ o karaba ye sɛtanɛ ninnu na مقرنين olu sirilen bɛ في الأصفاد ni nɛgɛyɔlɔkow ye هذا عطاؤنا ne ala ka sɔnni ye nin ye dɛ فمن fa minnu bɔ ka di kɛ أو أمسك walima
a tu i yɛrɛ bolo بغير حساب ɲininkali t'a la i kelen da don وإن له wa inna lahu indana a bɛ suleimani ye anw bolo yan لزلفى la zulufa bonya ni kɔrɔta la وحسن مآب wa husna maabin ani sigiyɔrɔ ɲuman n'o ye alijinɛ ye نعم ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه ala ko ne ye suleimana lajarabi tuma min na a ye muso dɔ furu u b'o de fɔ ko a ye muso dɔ de furu dɔw ko balikisa de don ayiwa a ye muso furu n'a yɛrɛ ni dungɔ ye ko muso in tun bɛ boli bato muso in tun ye boli batola ye mɛ a bɛ nin kɛ masa sulemani fɛ yen masa sulemani yɛrɛ tun t'a kalama o tuma na u b'a fɔ k'a ka masaya tun b'a ka bage de la ko n'a tun bɛ don ɲɛgɛn na a bɛ bagi in bɔ k'a di a muso dɔ bɛ n'a jɔ ɲɛgɛn da la ou bien a ka jɔ muso dɔ a bɛ bagi bɔ ka d'o ma ka don ɲɛgɛn na n'a bɔra a bɛ bagi minɛ k'a don a bolo la a kisa ka ca et puis a si ni si tɛ kelen a surumani ye dɔrɔn ko a ka bagi ko masaya tun b'o la masaya ni kiraya tɛ kelen masaya ni nabiɲumanya tɛ kelen nabiɲumanya ka bon ka kɛ bagi la non kiraya ka bon ka kɛ bagi la non mais fɛn min tun b'a ka bagi la o tun y'a ka masaya ye voilà o tumana ko sitanɛ de y'a nɛgɛn walima k'i yɛlɛmɛ n b'a surunya k'i yɛlɛmɛ k'i kɛ a muso ye ka n'i jɔ ɲɛgɛnda la walima a ka jɔnmuso ye walima a ka jɔnkɛ ye nin bɛɛ b'a la nin bɛɛ bɛ kisa in kɔnɔ ɔ ko a y'a ka bagi bɔ ka d'o ma k'o yɔrɔ bɛɛ o y'i ja k'a fili ji la o y'a fili ji la min kɛ a ka masaya nɔrɔ tununa o tumana sitanɛ nan'i sigi a nɔ na ka kiiri jugu tigɛ daminɛ ko sulemana nana kɔngɔ y'a minɛ a y'a fɔ a muso ye ko a ye dumuni di yan olu ko n t'e dɔn u ye jɔn wele u y'a gɛn ka bɔ a bɛ kɔngɔ bɔnn'a na quoi a bɛ taga fu kɛ a bɛ yaala mɔgɔw fɛ yen ni min bɛ se ka ɲɛ a ma quoi k'a sera muso dɔ de ma a taara dama kasi o la ko kɔngɔ y'ale tɔɔrɔ ko muso ye jɛgɛ den kelen d'a ma ko a taara o jɛgɛ de kɔnɔ fara ko a b'o tobi a taara sɔrɔ a ka bagi b'o jɛgɛ kɔnɔ o tumana a ka fanga seginna a cogo la a nan'i sigi a ka masaya sɛzi kan ko mɛ ala y'o k'a la de parce que a ye muso dɔ de furu ko muso in bɛ boli sɔn sulemana ka so mɛ sulemana t'a kalama a kuma ka ca quoi ni nin kisa in min ni min tɛ kelen ye min ni min tɛ kelen ye a bɛ se fɔ ko naani ma a si fɔcogo ni si ta tɛ kelen mais o t'an intéressé quoi o t'an intéressé an kɔni b'a dɔn a ka bagi tilala la a ka bagi seginna a ma a nan'i sigi a sigiyɔrɔ la na وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب o tuma na an ye fɛn sigi a sigiyɔrɔ la min tɛ sulemana yɛrɛ ye o tuma na summa anaba sulemana nana segin a kɔ a seginna ka na a ka masaya la quoi summa anaba bi maana raja ila muluki a seginna ka na a ka masaya la a nɔ na قال ربي a ko ne ma اغفر لي a yafa n ma dɛ وهب لي ملكا i ka fanga di yan لا ينبغي لأحد من بعدي mɔgɔ si tɛ fanga min ɲɔgɔnna sɔrɔ إنك ala أنت الوهاب lajarabi de y'a sɔrɔ dɛ ko di lajarabi kɔfɛ a ye hɛrɛ sɔrɔ a fa dun lajarabi y'o sɔrɔ lajarabi kɔfɛ o kɛra khalifa ye fil ard o kumana ale yɛrɛ o kumana an k'a dɔn an kelen o kelen lajarabi kɔfɛ hɛrɛ bɛ yen lajarabi bɛɛ tɛ bere ka da i kun lajarabi dɔ ye waati ka gɛlɛ i bolo hali i bɛ min di muso ma bi a tɛ yen dɔ ka juru b'i la fana i yɛrɛ maloyalen don ni n'a ye ɲɔgɔn ye n bɛ maloya nin bɛɛ ye lajarabi ye inna ma'al usri yusra gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya bɛ yen dɛ mana nin jarabi in kɔfɛ ala ko cogo di هب لي
ملكا لا ينبغي لأحد من بعد ako ala ma fanga di a min ɲɔgɔnna ti di maa si ma ne kɔfɛ إنك أنت الوهاب e de ye dili masa ye o فسخرنا له الريح ala ko n zɔnna n ye fiɲɛ karaba ye تجري بأمره fiɲɛ bi boli n'a ka yamaru ye n'a ko an ka taa fiɲɛ bi taa n'a ko i jigin fiɲɛ bi jigin رخاء ruhan taacogo ɲuman na dɛ yarɔ minnu donna avion kɔnɔ ni waati dɔw bɛ se a bɛ se yɔrɔ dɔ la a bɛ pigi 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 kɛ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn filɛ parce que a bɛɛ bolo a ka ko bannen ye nin avion b'o kɛ bɛɛ ja bɛ tigɛ mais ruhan fiɲɛ bɛ taa n'ale pɛgɛ-pɛgɛli t'a la a bɛ taa hɛrɛ la fu n'o kun bɛ sɔrɔ ne kun bɛ taa yɔrɔ bɛɛ o bɛ avion ɲɛ o bɛ avion ɲɛ mais a m'a fɔ ye ko ruhana ne m'a fɔ ye avion bi cun ka jigin de pigi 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 fo i ja bɛ tigɛ mais ala ko bi amrihi ruhan a bɛ taa n'a ye a ti kɛ tan a ti kɛ tan voilà leyina sumaya b'a farikolo la fiɲɛ sumalen don wa fiɲɛ sumaya fana a ti daza ko i b'a fɔ ko a ye birifini di yan la ruha haisu asaba a bɛ fɛ a ka se yɔrɔ o yɔrɔ na والشياطين an ye sɛtanɛw fana karaba ye كل بناء fɛn o fɛn n'o bɛ sojɔ kɛ an y'o bɛɛ karafa wa gawasi ani fɛn o fɛn bɛ don ji jukɔrɔ ka n'olu ni jama bɔ quoi so jɔtɔ olu bɛ don o la na وآخرين مقرنين في الأصفاد o jinɛ kafiri dɔw bɛ yen minnu ye masa solimani sɔsɔ walima u ye dansago olu ferekelen don nɛgɛyɔlɔkɔ la ala fɛ هذا أطاؤنا ala ko bɔn ne ka dili bɛ tan dɛ ne ka dili ye nin de ye فامنن famnun a di mɔgɔw ma n'a y'i ja أو أمسك walima a to i bolo i t'a dɔn بغير حساب a ye ɲininkali t'a la o ko mun y'a kɛ tan nɔ ne ala ka dili bi ten de ni y'a di ma n y'a di a di mɔgɔw ma n'a y'i ja a dɔw b'i yɛrɛ bolokɔrɔ n'a y'i ja وإن له عندنا wa nin bɛɛ kɔfɛ Sulemana bolo ne ala fɛ yan لزلفى a bisimilalen don dɛ hɛrɛ b'a ɲɛ yan kɔrɔta b'a ɲɛ yan وحسن مآب wa segiyɔrɔ ɲuman b'a bolo yan n'o ye alijinɛ ye a bɛ jɔ ye